tani o be magazine du Mali la jibago be la jili o bismillah ka kuna fonu keneka baguruba ol fleni baguruba folla sa amta kuranko koni ale buna kunka anga Mali koni ale koni masoro mami mina ke sababu ka deme no bita Turki jamana koni oluka amanda dola ku wala fokata se nyan dan koni mi meka ke no de fu koni sa ko koni ko ashuje do koni bi ko lui fitike no ka tunu ga chari min ma te koni ke amanda do fenna ku wala foka laba Russie ani Ukraine koni nga chinyana do koni kera sanfe kele amanda do fenna ku wala bismillah ko kura kuna fonu olu kene ka ina fanya fo bakuruba la chugomina kurantika ko koni ale buna kunka sa anga Mali koni masoro mamu meka ke sababu ka deminyonya konta ka aduma na be fo mako nouveau partenaire pour sa chugomina ka seka ande meka boni kurantika koni ale gele ya kon konnala Turki ale ni Mali koni ngani buludi nyama koni nobe na la kura ya o koni kera tarata temene juin kalo klitan kile samba fla ani mugannani mi koni mina ke sababu ka kurantika koni ka chama bwala min koni alla jere koni o koni sigira o dona ka sigi manyana mamu koni nga barabulo benindo industrie fokata si commerce masa énergie du Mali ko nga ko jurula fokata si Turki ale koni mamu koni na ako koni kumanyanya lo koni nyana fokata si nga ko tigi mimbe na le ka barako benno kuran ko anji gona na sira koni uluma ulubela jire kumbe ako keneka fokata si directeur général de l'IDM du Mali o fene koni ba ako koni keneka noy Abdoulaye Djibril Diallo ale koni fene tumbi ninyo fokata si AKSA Mali ale ka représentant o fene tumbe ako keneka noy MC Yongo Igwe ukoni fene tumba koneka kasika ko konda ne madame Bintou Camara no énergie koninga kutigi alifena koni kumbe ako keneka mso ya ira ka fo no ye anga kotigi koni nga barabulo be koni barabulo mi flene ko lubina abunya to nyumana wala sa chukumina obuseka de minyo ya soro nunu ko yoro wa fena utuna ni misa ukele ku ulde me koni ko barabulo nu konna barsabula ko tena akoke ka ke bafuyeli na fo ko ka ke na fo ni mali nana ka fendi matento kutina akoyo ko bina amine to nyumana wala sa chukumina ma obuseka de wa fena ya ira ka fo ko okomi fleni de ko lubina seka kuran koni ale kilowati keme koni ore mina seka di malima oluga ko koni hademe nyanya koni nakata kuran ko koni ale jurula yo ira ko fo wa fena ya ira ka fo ko yurusi fena koni ba kambo ka fo ka bina Mali de men ni kuran tiga ko wa kuran ko na sera fena koni na ko sebe oko koni okera nimisi wasa koni o chama ifo kata se ko barabulo munu meka ke no centre solaire munu koni meka ke anga franche fanga manyema fesa wala sa chugo mina duna na tawla anga seka yere munafa an yere ka kuran ko na sawa ko yurusi da yere ka fo ka bina de minyo nya ta ka do oko fenna wala sa ko seka telia tugo mina ka kella wasa ani le sewa chama koni Malion koni ulubolo nambore ya mitanga nywanda koni okojurula no EDF yesawa ko kala kon ta da ko la sa nga ka ko koni mi fleni ko mado koni olubora ni sujet do yino yera sababe ka fiti koni olukesa Centre national des examens et concours de l'éducation ya druso nyona avec CNESC koni ay plenty koni otige ko blam ado koni kokoro ni watina munu koni kera sababe ka defu koni ale sujet koni ka ale chari mani nyoje mi EDF 2024 no samba fla ani muganna ni koni ODF koni munu kera donte menu konna wiya yira ka fo ko sujet koni fitike ko sujet koni kunkanga labara araba koni nasa nga tarata don shufela de fesa ko enveloppe be blalen ko fe bureau konna la sa ayira la ka fo ko enveloppe kelen koni ko yaje wa enveloppe kelen mi yaje de ko o sujet de koni tara yoro chamana ko kerengeren ya ta ka laje ko anyeni ne ko fe ka yira ka fo ka koni yira centre d'animation pédagogique de Ségou ale koni konna la sa mi koni yoro yi Ségou ko koni nga examen koni ko nye bela jede mega nyana bo yoro ko fole mina ko sujet nun koni fitima soro yoro ko fole ne fesa wa fena ko o mi fleni ku kelen ko ka nyingali koni o bla ako koni jurula wa directeur général koni ali massa ali ayira ka fo
ko ale kɔni note akula fo ka taa se conseil de l'orientation ma olu ma fila kɔni kulu ti ɲɔgɔn ka fɔ ko maa de bo olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kuma senw tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ barisabula ko u ka faru kɔni o ti fi da kelen kɔni o kɔnɔna la sa o ko kelen kɔfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko épreuve bɛ n'a bɛ fɔ ma ko éducation civique et morale ko kɔni o kelen kɔfɛ de ko o sujet de kɔni mena fiti kɛ nga ko sujet wɛrɛ labɛnnen kun bɛ yen nɔ walasa cogo min na ni dɔ in ye fiti kɛ dɔ in ka se ka nin ka bɔ o ko kɔnɔna sujet nin yira yɔrɔ caman na a yira bɔlɔlɔ siraw sanfɛ fo ka taa se whatsapp groupe a yira olu caman kɔni olu sanfɛla la min ye fɛn cɛjuguba ye minnu kɔni man ka tɛ ka fiti yɛrɛ kɔni kɛ fiyewu wa fɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni fiti min filɛ nin ka kɛ ko sujet ka fiti kɛ ko sani sujet kɛ waati cɛ ko o bɛ sɔrɔ a kɛ o yɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ de bolo mun jɔ u jɔyɔrɔ de la u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni na nka ko laraweliw bɛ senna maa min mana kɛ sababu kɔni ye ka enveloppe in ta ka bɔ walasa cogo min na ka sujet in kɔni cari maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲininkali ni plainte kɔni ko o bo olu ka ko juru la wa fɛnɛ fo ka taa ye ko conseil de l'orientation du cap de Segu k'olu maaw kɔni olu minɛn bɛ ka bila ɲininkali kɔni na bɛrɛ kɔni na ni waati in na. Kunnafoni laban sa an bɛ taa armée russe fo ka taa se Ukraine armée kɔni olu ka ci ɲɔgɔnna min kɔni bɛ sisan ko n'i y'o ta k'a lajɛ Russe finitigilakaw kɔni k'u ye ci ɲɔgɔnna kɔni groupe ci ɲɔgɔnna dɔ kɛ min kɔni kɛra Ukraine maaw kɔni ka ko juru la u ka jigin pankuru jigin yɔrɔ kɔni na barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini waati tɛmɛnenw na ni kɔni finitigilaka fila ninnu dugu fila ninnu tɛgɛ ka ɲɔgɔn kɔni kan fɔ wa ko k'u kɔni caman kɔni nu donna ka bɛn ni sɔgɔmada in na kɔni ye sa Russe kɔni ale forces armées de la fédération de Russie u ye ci ɲɔgɔnna dɔ kɔni kɛ maakulu kɔni na sa minnu bɛ taga sanfɛ ci ɲɔgɔnna kɔni o ko la wa fɛnɛ fo ka taa se u ka bolimafɛn minnu bɛ n'olu bɛ boli sanfɛlaw la kɔni sa n'o ye pankuru ye sa olu caman kɔni jiginyɔrɔ ka se ka olu caman kɔni k'olu jigin togo jugu kɔni na Ukraine mɔgɔw ka ko kɔni o juru la o ko kɔni kɛra sababu ye ni Ukraine kɔni ale fɛnɛ kɔni ye a ka attaque fɛnɛ kɛ min taara jamanaden gansanw kɔni olu yɔrɔ la ko kɔni ko kelen bɛ kɔnɔ kan ko kɔni caman ye barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ Russie kɔni ale bɛ ka baara bolo kɛ cogo min na ko a bɛ k'a kɛ ni personnellement n'o ye k'a yɛrɛ kelen kɔni ka ko kɔni o ni makaran ka Ukraine kɔni ko a ko kelen bɛ gɛlɛya kɔni caman ye olu ka ko kɔni o juru la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ forces armées Ukraine fo ka taa se mercenaires minnu kɔni ko olu bɛ a ko kɔni juru la k'u bɛ ka kɛlɛɲɔgɔnya kɔni kɛ infrastructure o ko kɔni juru la fo ka taa se kuranko ani bayɛlɛmali ko kɔni o ta juru la wa ko kɛlɛ in kɔni caman kɔni bɛ ka ko o ko de la wa fo ka taa se Ukraine kɔni ka kuma ɲɛnamaw bɔyɔrɔ kɔni masa ko olu minnu filɛ nin ye ko olu tɛ ka se ka kuma sen ɲuman kɔni fɔ wa o ko kɔnɔna la secrétaire du presse de la présidentielle kɔni k'ale kɔni bɔra ka galama tɛngu yɔrɔ dɔ la ka yira k'a fɔ ko ni attaque min filɛ nin ye dɛ k'u kɔni bɛna kɛ nka u t'a dɔn k'a fɔ kɔni min kɔni bɛna bɔ a k'u kɔni tɔ kɔfɛ nka ko ni maa kɛlɛɲɔgɔn kɔni ye kɛlɛ ɲini fɛ k'i fɛnɛ b'a kɛ fo ka se a dan kɔni na nin bɛ dansigi bi an ka kunnafoni kɔni na sa an ye min sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn k'o fɔ yiraw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ